dugu jɛra halisa kɔɲɔmuso b'a siyɔrɔ la ni kɔɲɔmuso a tɛna kɛ ni kɔɲɔmuso kɔnɔ k'ale na kun ye daga sunɔgɔ ye dɛ darakamɔdi yan 10 heures sera sugu tagama ɲɛnabɔ Ela tɛ yan Namkan. an sɔgɔma yɛrɛ tun bɛ 10 heures bɛ ɲi ka se o tuma na a tɛna kɛ kɔnɔ ko yɛ an ka so ye wuli heure de b'i la à partir d'aujourd'hui 5 heures pile i ka wuli i ka n ka so fanga jɔsi ka wusulan don ka daraka ko ɲɛnabɔ ka tilelafana ko ɲɛnabɔ i y'a mɛn yan yan t'i ka so ye dɛ e ni jɔ ta ka ne lajɛ yan a tere jugu den kasi tɛ kɛ yan dɛ i y'a mɛn yan i k'i teli n ka nin fini subagaden bɔ i la tɛmɛ o b'a so kɔnɔ i t'an ka ci kɛ u bɛna mɔgɔ Ça va? Jigéen du yɛrɛ na cogo la ni mɔgɔba de la ɲɛ bɛ ɲɛda la ka ɲa ɲɛ bɛ ɲɛ couleur la ka ɲɛ bi ta kɔ bi t'a ɲɛ an ka du kɔnɔ yan an ka sokɔnɔ ko hali ni ne filila k'a mɛn kɛnɛma ni n'i kan tigi tɔn fɛ i k'a fɔ ma tun ye mɔgɔ den n'i ye ko o kɛ la yan nɔ a bɔ i tɔgɔ la n kana mɛn diɲɛ fan si diɲɛ yɔrɔ si i ye n faamu wa se laban min d'i ma a fɔlɔ n'a laban ka daminɛ ne muso ne den ne yɛrɛ n'a ye ko o k'i la a kɛ i n'a fɔ ala de y'a kɛ ni ne ye n ka sokɔnɔ kuma mɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'i ɲini k'i faga n'a ma k'i k'a fɔ ɲamɔgɔ den i tulo bɛ n na i bɛ ne ta ka nin na ah itu fan view voilà. Et toi? Cɛ ma a kɛra cogo di? Cogo t'a dɔn. Cɛ ba don ta ne tɛ nin ko sugu in na dɛ. Ma ne ka matériel wariko bɛ kɛ cogo sisan? E dɔgɔ i tɛ kuma dɔn dɔ f'i b'i funteni tantɔ o ma mun de bɛ yen? O ma ne ka wariko bɛ kɛ cogo sisan? Wari jumɛn? Ne ka matériel wari kɛ e ye matériel ta n fɛ a mɛnna o ma ne ka wariko bɛ kɛ cogo sisan? Jo e ka matériel sɔngɔ joli de don? I b'a da dɔn. Bon bi ta kɔfɛ kana ne jɔ carré kɔnɔ manamana kan fɔlɔ i ka matériel sɔngɔ i y'a faamuya? Ne ka matériel sɔngɔ jɔlen wa dalen de. Ne ka matériel sɔngɔ 20,000 de b'i la a bɛ di don jumɛn? Ni ba cɛ manamana kan fɔ dabila. To bɛ bilen kɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. E ye jɔn ye? E bɛ ka bilen kɛ ni mɔgɔ min cɛ est-ce que i b'a ye ne dɔn? E ye jɔn ye? I bɛ ka bilen kɛ. Est-ce que i kunkolo ka ɲi? N ka matériel wari b'i la ba don ta i bɛ tila ka k'i b'o kuma caya. I yɛrɛ ba don ta. Faut pas te bila appel la. N bɛ tile 2 d'i ma ni n ka wari n'a ma di. N'i bila ka taa yen fɛ e bɛ ne dɔn e bɛ k'i tugu o. A n'i bɛ se o kɛ. Bon tile 2 dɔrɔn de b'i bolo tile 2 n tɛ kuma tuguni tile 2 i sigi dɔrɔn i ka n filɛ walahi bilahi n'i ma élément bila o k'i jan i k'a tigɛ n na. A min'o ye. E ne min bɛna min jɛ an min'o ye.
ti ka kuma e fɛ a Buat Dewi ni nana songo na ano ni tinggal lafiya ushi bol. Napa ne ma bo ali nga klet anduru fin na pol abbe wani kenela. Ne fati ne de lafiya pablo ne de lafiya pablo. Re to kolo kolo dande. ee n bɛna min f'i ye su tile 15 o k'a fɔ k'a kɛrɛ jala i wuli don de fɔra i ye a tere juguya kasi a ti kɛ a dɛ i y'a faamuya i t'i nɛmɛ ka bɔ da la ne fa ne ba i b'a minɛ o bɛɛ ka dabada ma sinon i bɛna dɔn ko min b'a la i y'a faamuya ji soli ka di yan donc nin y'e ka mara kɛcogo ye e bɛ ji di ne ma tantɔ de yan han a minɛ ka bɔ n bolo Antle. Nse. E bɔra min? Ne ye Lafiya terimuso de ye. A ko ko n ka na ko ni n nana ko n ka n sigi k'a kɔnɔ yanni n ka na. I k'i sigi a kɔnɔ yana. Awɔ, a y'o de fɔ. Ni bi bɔra la n tɛ k'i sigi n ka so yan y'a mɛn. Mun na? Barisa an ye Lafiya furu an b'i furu. Yan tɛ ne daga wuli cɛla de yan. Ti jula o. Ne ba i bɛna n ka fini. Wuli. Marabali. Ni ma ɲininka ne ka sɔrɔ an ka du kɔnɔ. Lafiya furu. Marabali. Lafiya fana bɛna ne sɔrɔ yan. O sɔrɔ a den a marabali su filɛ n'i y'u furu o terimuso b'u ka furu de sa. Papa ne kun b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Papa ko n furu kɛra. A kun ka di ne ye i ka dɔ bɔ i ka fɛn ninnu tali la. Parce que e filɛ nin ye, e bɛ gulɔ min, e bɛ joint min, i bɛ fɛn caman min wa. Kuma dɔw la yɛrɛ e bɛ gulɔ min f'e bɛ bin kare kɔnɔ ne de bɛ taa e minɛ ka na. E yɛrɛ b'a dɔn e maloya la ko yɛrɛ. i bɛ sugo la wa i bɛ ɲɛnɛ de na n k'i ɲɛ filɛ fɔlɔ ja i bɛ ɲɛnɛ ne ka gulɔ min ko kuma ani ne ka joint min ko kuma o ye dala kuma de ye e nana i ka cɛlasigi la wa e nana o de la ha ne m'i choisi dɛ i y'a faamuya n'i b'a manamana ko la i b'a kun ta ka bɔ ne kan n'u y'a bɔ n kɛrɛfɛ
Ina ne bila ɲɛna fina dɛ. Cogo di? Ne kɔni bɛ se ka dugawu min k'i ye Ala k'i ɲuman bɔ nin ko in na. Ne t'ale buramuso ye mun da ne kan. Ne ko n ye tɛ hɛrɛla ye nin ko in na yen dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Ala doni tɛ. N b'a ta n'Ala ye. K'an bɛɛ kɔfɛ i bɛ teliya ka taa dɔɔni ko ka na perefedan minɛ. I nali diyara ne ye sa. K'an bɛɛ o la. N b'o fɔ dɔɔni. Joli. Ça va? Ça va. Alhamdulillah. An foyi tɛ yen. Ne t'e dɔn. Ah bon, a bɛ se ka kɛ. I tɛ ne dɔn mais ne kɔni b'i dɔn. Cogo di? Ne b'i dɔn mais n bɛ fɛ k'i ɲininka. I ka tiɲɛ fɔ n ye, i k'i tilen n ye. N'o kɛra n yɛrɛ kan ka min f'i ye n b'o f'i ye. Ka tiɲɛ jumɛn f'i ye? Ne tɛ mɔgɔ min dɔn ne bɛ mun tiɲɛ f'i ye? E bɛ ka ne ɲininka mun tiɲɛ na? Ne bɛ fɛ k'i ɲininka i bɛ furu min kɔnɔna la degun min b'i kan i ka dɔ ɲɛfɔ ne ye degun in na n ka se ka n fɛnɛ ka faamuyata sɔrɔ a la. E y'a dɔn cogo di ko ne ka furu la ko ne degun don? Ne b'a dɔn e tɛ ne dɔn mais ne kɔni b'i dɔn i furulen don yɔrɔ min na fɛnɛ bɛ yen dɔn mais n bɛ fɛ ka dɔ ɲɛfɔ n ye n b'i dɛmɛ. N'i ko ten i b'a dɔn ne ka furu in filɛ a bɛ kɛra cogo min na ne bɛ se ka fɔ n ka furu yɛrɛ kɛra jigiya sababu wa basi la ne ye furu in kɛ n fa ni ba de kama. Fanta, Fana, Nam. a kɛ dɔrɔn na. Fanta, ne ni Bala bɔra kuma la sisan telefɔni na. A ko k'a bɛ sira la ka na. Ne kɔni t'a la a bɛ ka na mun na. Komi ne muso ye. A ye mun f'i ye? A ma fɛn fɛn ye dɛ, a kɔni ko de ko a bɛ na. Ko ye ne jatigɛ dɛ. An b'a de ɲɛnajɛ sa. Ne b'a dɔn ko dakun b'a ni Bala. Ne b'o dɔn nka komi a m'o fɔ fɔlɔ quoi. A kɔni ko k'a bɛ sira la ka na. An bɛ dugawu de kɛ n'a bɛ na Ala ka kɛ hɛrɛ ye. La telefoni digi ay te ga soma nyela la de na ka bo fo so ga ni sigiti na to ni tena le ka ni ko Evita de do esse evita. Felo va fo be va ta da maro donc eta da ni no no tangi ni mata fi na se ni ta ri chukum na so le ta ni ti eta fi da la era fo ne la vie yo fana fo idala ese baron e na ferere ke ko ne be tani wuro sans be ki ta ga woni wuro parce que sans ti o ba tele ou bien voilà ne era kuno do passa sans presse ni se la san ni ne fo wo kum na ne de chemara ma o be jaya e be mun ne fo ni fa ko kubi di cɛ wɛrɛ ma Sumane. Mama. Sumane. Ne b'i bolo ta. Mama ko nye tubabu bɔsɔn de. Sumane. Ne ma f'i ka dɔɔni bɔ min fɛ ne ka t'i bi mɔgɔw senkɔrɔ. Han. Walayi Sumane dɔɔni b'i ka ko la sa pour que i bɛ se ka buramuso ɲuman sɔrɔ. Mama m'a min mais hakili bɛ n yɛrɛ la. I y'a mɛn. Awɔ. Sumane. I ye daraka dun wa? Nin ye ne ka daraka de ye o. Ne kelen den. I bila lɛsi la mɛ. E ti dɔɔni gɔriso. Ayi o y'o i ta ye. Daga n den ka dɔɔni.
ka di yɔrɔ ni ne kun ka furu i fa ma k'ale to baki kɔnɔ bɔsɔni kun ka di ne ja n yɛrɛ ti tiɲɛ jugu la o a ka ɲi i kana n ka fɛn ban a ka ɲi sinon n'o papa nana n b'a fɔ a ye dɛ N'i fa ko k'u b'i di cɛ wɛrɛ ma e m'a fɔ k'i fa problème t'a la i bɛ se ka t'o cɛ fɛ kɛ o mani man ne ya la vie voilà i ka nin ne ka da i bɛ se ka kuma sɛgɛ non o tɛ sa e yɛrɛ b'i sigi ka miiri n'o ye cogo di e fa bɛ sɔn k'e di cɛ wɛrɛ ma ka ne to yan est ce que n'o fɔra e yɛrɛ bɛ sɔn o ma la vie e tɛna furu cɛ foyi ma e bɛ furu ne de ma o bɛ diya ne o aw bɛ kɔrɔkɛ sini ne bɛ fɛ sini ka na tile fɛ yen sa e yɛrɛ b'a dɔn ne ka bɔli ko min ma nɔgɔn ne kala jigin ne sera ma n bɛna bɔli la o la la vie e bɛ ne kɛnɛya kojugu walayi ne ma ne ye dɔrɔn ne ka bana misɛnmaninw bɛɛ bɛ ban flatage so i mɛ ne mɛnna ɲɛna comment de tun ka di mais j'espère qu'il y a ça sinon an bɛ taa hotel la wɛrɛ non c'est bon i de kuma so ma ne ka muso kan ne c'est vrai ko ni muso dira ma se hakili bɛ sigi ne yɛrɛ bɛ lafiya non n yɛrɛ tun hakili b'a la tile fila n'ala ma baasi kɛ buramuso b'i sɔrɔ so kɔnɔ yan i ko ten je te promets cɛ ɲuman ye dɛ non i ɲɔgɔn wallahi k'a bɛ mana joli cheveux ne y'o dɔn ne yɛrɛ ka heure sera i sera mais a ti ka minɛnw labɔ voilà sɔni taara da ne bɛ taa biro la papa ouais chérie mondiale wallahi cɛ ni muso ɲuman b'i bolo cɛ a da to dɛ ba lafiyalen ba don voilà chérie an b'a lajɛ voilà bon ka tile yɛrɛ di kana to k'i ɲɛ dɔn mɔgɔw la ɲɛ non fɛ dɛ même pas o tɛ kɛ ala o ye cogo di Somane sisan an bɛna i ka muso ko de bɛ ka ɲɛnabɔ parce que fɔlɔ an ye muso ɲini yɔrɔ bɛɛ la muso ma sɔrɔ yen ko b'i fa filɛ nin ye a tɛ se ko la donc a bɛna a ɲɛɲini ka muso dɔ ɲini ka d'i ma mama ko ne m'a mɛn ne ko k'i ka muso furu de bɛ sen na sisan barisa fɔlɔ bɛɛ banna n ma taa yɔrɔ o yɔrɔ ko n bɛ taa n kanbɔ muso nɔfɛ yɔrɔ o bɛɛ b'i ban den d'a ma komi i fa filɛ nin ye a tɛ dɛsɛ o la donc a ye muso dɔ de ɲini o bɛna furu ka d'i ma mama k'a fɔ a bɛ ka taa waliden ta ka n'a tɔɔrɔ jɔ dɛmɛ ye sisan k'i muso ta k'a di ne ma han n t'i ka manamana la dɛ o ye mun kuma sugu ye tuguni k'a fɔ a bɛ ka waliden mago sa e ti mɔgɔ ɲɛnɛma ye papa yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ ne yɛrɛ kɔni sigida bɛɛ ye ne kɛ mɔgɔ lankolon ye mais n'o ne ye tubabu bɔsɔn min ka n bila n ka siyan kɔnɔ waati dɔ mɔgɔ ma kan bɛ sɔrɔ ne da he
n'i ye nin manamanakan min dabila bɛɛ ye sen fili kɔrɔ i y'a mɛn keke i tɛ mɔgɔ i n'i ba bɛ sigi ka kuma i tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔn wa. mama k'i sen fili ne kɔnɔ ko sen bɛ fili denmisɛnnin kɔnɔ de ne tɛ denmisɛnnin ye tuguni dɛ k'i b'i sen fili ne kɔnɔ n'i ko i b'i sen fili ne kɔnɔ i yɛrɛ bɛna dɔn ko min b'a la. sa i bɛ fɛ k'a fɔ sa ne ko b'i bugɔ i bɛ nin kɛlɛ kɛ ka ne ci o tɛ yan. ne kɔni m'o f'i ye mɛ n'i y'a kɔrɔbɔ don o don i yɛrɛ bɛna ye. sumani kɛra i dusu bonya sa i bɛ kuma i fɛ dɔrɔn i bɛ to k'i dusu bonya de ka dimi man ne sa. papa yɛrɛ taara min. a taara barikɛyɔrɔ la. a bɛna an sɔrɔ. sumani ko dɔ dabila y'a mɛn. du. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Jalo. Amba. Baba se. Bala ka kɛnɛ. Somɔgɔw. Amba. Alhamdulillah. Madame du, wari baasi la. Alhamdulillah. Ne yɛrɛ ko mɔgɔ b'an na. O se ka kɛ e ni ne cɛ fo maramu ka na. Non, a tɛ se ka kɛ ne fila cɛ dɛ. Mɔgɔ b'a fila bila. A ka kɛ maramu yɛrɛ ɲɛna parce que e yɛrɛ bɛ ne ka ko dɔn. Fanta. Fana. Naam. Nani. D'accord. N'i y'a ye n sera yan baasi tɛ. Ala kana ye baasi. A denmuso min bɛ yen n bɛ fɛ ka ɲini n tun mago b'a la ka ɲini n denkɛ n sera yan o de kama. Bala. E na ne denmuso ɲini ka di denkɛ ma. Sigida min na bɛɛ b'a kɛ denkɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. N'a fɔra ko muso ma se ka bɔ yɔrɔ si fo ne ka kabila la yan nɔ tiɲɛ na a ko ma nɔgɔn ne fan fɛ dɔɔnin. O ye kumaba ye Jalo. Awɔ n b'a ɲini fɛ i k'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ i kana kabila in to yen. Ah bon? D'accord. Ne ma fili ne bolo dakun bɛ nin de cɛ dɛ. Dakun bɛ nin de cɛ. Nka baasi tɛ yen n bɛ taa n bɛ na. Dakun b'a cɛ i bɛ hakili to o la. tɛ fɛ ka segin kɔrɔlen min kan. A m'o fɔ dɛ. Ne kɔni siranna dɛ. A kɔni m'o fɔ fɔlɔ. An ma sigi a lajɛ. N'a nana ne ye mun fɔ an tɛn'o dɔn. Ko a bɛ taa ka na. An t'a segin ma kɔrɔ. O wajibi ye o. N b'o lajɛ. A kɔni ne fɛla ko tɛ nin ye dɛ. A ye mun fɔ ne yɛrɛ fɛla ko tɛ bari sigida in na bɛɛ b'a dɔn ko Bala den tɛ mɔgɔ ɲɛnama. O kɔni bɛɛ b'o dɔn minɛ an ne yɛrɛ ye kuma kelen de f'a ye an b'a lajɛ n'a nana ne ye mun fɔ an tɛna kɛ ten. Tari Bala t'a fɛ ka wariko in don nin ko in kɔrɔ sabula a dakun b'a ni ne cɛ wariko de ne dun bɛ yɔrɔ min na Bala ka wari sarali se tɛ ne ye bi dɛ ne yɛrɛ t'a sɔrɔ n bɛna n ko yɔrɔ la ka taa n jɛ yɔrɔ min na nka Ala bɛ yen an t'a Ala bɛ sanfɛ dugu tɛ jigin ka bin dun n bɛna Ala deli de fara boloda la walasa mɔgɔ ye Bala ɲinɛ ne kɔ Ala ka ɲinɛ ko in na mɔgɔ ma ɲinɛ Ala ka ɲinɛ n'Ala sɔnna sini a bɛɛ n b'a daminɛ. An yɛrɛ ka bi ko ne taara biro la biro mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka t'a dɔn allo secrétaire i bɛ fɛnkɛ papier n ye papier minnu remplir i b'u fɛn quoi voilà bon bi ma dɔ la peut-être i tɛ na joona quoi
c'est vrai. Voilà, c'est trop. Voilà le pas. Fils. Fison. Ah, papa. Viens ici. Ça va? Ça va. Comment tu veux? Ah. Ne yɛrɛ mago b'i la. Parce que n mago b'i la par rapport i ka muso ko. Parce que i yɛrɛ b'a dɔn âge bɛ na ta i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye tuguni. Donc n mago bɛ n buramuso la so kɔnɔ yan nɔ. N'Ala ma basi kɛ tile fila in na bɛɛ a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a bɛ na i sɔrɔ fo so kɔnɔ yan. I ye n faamuya? Papa. I ye hakilina min fɔ hakilina ɲɛnama don. K'a fɔ aw bɛ ka waliden ta ka n'a tɔɔrɔ de. Muso furu yɛrɛ de tɛ ne ka ko ye sisan. Nin bɛɛ ye ka ko de. I muso a bɛ n'i sɔrɔ tile fila in na so kɔnɔ yan n'a y'i diya i bɛ musoko k'a la n'a y'i diya kana musoko k'a la o mɔgɔ foyi t'a o si t'an ɲɛ sira la. I muso bɛ n'i sɔrɔ yan n'Ala ma basi kɛ i si kɔ ka ban ne kɔni bɛ na ni buramuso ye so kɔnɔ yan n'a b'i diya cogo n'i b'a kɛ cogo i b'a kɛ ten n'i t'a kɛ cogo min o y'i ka problème ye. Bon ne yɛrɛ ka heure sera ka ban n kan ka yɛlɛ baarayɔrɔ la o dɔrɔn de tun bɛ n fɛ k'a f'i ye tu vas réfléchir n'a b'i i fɛn cogo min. N tun ko n bɛ taa n bɛ tila ka segin n taara n seginna ne bolo n ko san joli joli ne ka miliyɔn hakɛ min bɛ la est ce que ne yɛrɛ b'a da dɔn n bolo hakili b'a la nɔ n y'a f'i ye sutura la n ko mago b'i denmuso la k'a di denkɛ ma furu la i ma sɔn mais i b'i ɲɛna ta ne ka miliyɔn i bɛ ne ka miliyɔn sara soit i b'i denmuso di ne ma n b'a di n denkɛ ma soit n bɛ t'i datugu i b'i ɲɛna ta a saba la ne bɛ se ka min f'i ye o ye. Ala ma k'i ta ye. A diyara n ye n'i ko i b'a kɛ n ta ye a diyara n ye. Sura jara dɛ. Aw kɔni aw ye su kɔnɔw ye. A tɛ sɔn ne ka bɔ. E bɛ se ka fɔ k'e tɛ se k'i nin don o ko ninnu na. Ne y'a kɛ dɔrɔn fa ye fara. Ne yɛrɛ ne parents ka ko da. Ne b'a dɔn mais ne yɛrɛ somɔgɔw fana tɛ sɔn. Tuma dɔw la ne bɛ koko de ta. Ne t'a dɔn. Se tɛ. Tuma dɔw la ne bɛ koko de ta. Ne ni ne ye koko la tuma dɔw la, i n'a fɔ bata bɛ koko la. N t'a ɲɛdɔn. I ma to ka fɛɛrɛ dɔ kɛ ka bɔ de ye. O ma ɲi dɛ. Ne y'a jateminɛ dɛ. Ne b'i bila yan. E n dagabulu. Ciro yɛrɛ tun bɛ ne fɛ k'a f'i ɲɛna. I bolo ne ni cɛnin bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Cɛnin ka ko bɛ ka ne sɛgɛn sisan koyi mais i b'a kalama a bɛ ne fɛ cogo. Nka i kɔni b'o dɔn sa a y'i sɔrɔ. A bɛ na ne nɔfɛ a bɛ to ka taa ne bila a yɛrɛ bɛ ka kuma furuko kuma la yɛrɛ k'a bɛ n'u ka mɔgɔ bila ka taa. Sérieux? Kana nin fɔ ne ye sa. Sɛbɛ. O ye dabɔlen ye kuma caman na. Mais il faut le passer ne parents ko ka gɛlɛn. A yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. I yɛrɛ parents ka gɛlɛn. N'u ma dɔ b'u ka ko gɛlɛya in na de. A ma nɔgɔn dɔɔni dɛ. Fa ka diinɛ ko tɛ ko lɔgɔ. Ok. Problème t'a la ne b'i bila yan nɔ. Ok k'an bɛ sini o lajɛ. Ok an b'a kɛ ten. N'i m'a chômer parce que ne sunɔgɔra.
sumalen don dɛ mun de b'i la Balake bala nin ma bɔ yan sisan ko fo n ka denmuso d'a ma furu la walima a bɛ taa an datugu an dun n'o kɛ cogo ye kɛcogo t'an bolo koyi ko denmuso in de ka sɔn ni denmuso in ma sɔn dɔrɔn an malo b'a la kuma gɛlɛn dɛ nka ni e malola ne malola tɛ malo an bɛ kuma an denmuso fɛ n'a kɔni sɔnna ka di La vieille. Non, maman. Mais quand on Ok. La vieille. Non, maman. Ni wele baasi tɛ ne den de ye ko dɔ bɛ i fa ni ne la bi ne tɛ mɔgɔ si tɛ se ka dilan i b'a dɔn ala ye e kelen de don anw garisɛgɛ la e kelen de b'i fa bolo e kelen de bɛ ne bolo ne fa malola o kɔrɔ k'e yɛrɛ malola ni ne yɛrɛ malola o kɔrɔ k'e malola o t'e ma hɛrɛ de n bɛna kuma min f'i ye a ka gɛlɛn mɛ n'i sɔnna a bɛ diya ye Kuma jumɛn de ne ba? I bɛ ka ne lasiran ne fɛ. Kana siran n n'a mɛn dɔrɔn juru de b'i fa la $30,000 Maman. a dun ni ne de jɛra k'a si ye ni fa minɛna bi ne yɛrɛ bɛ minɛ o dun tɛ e ma hɛrɛ n den n bɛna mun ɲini fɛ n'i sɔnna a bɛ diya n ye dɛ y'a mɛn Maman, o ye laɲini jumɛn ye? bala de bɔra yan k'a b'a fɛ k'i ɲini a denkɛ furu la a dun ka juru bi i fa la a mɛnna an mɛnna a ta ni ka segin la nka ne tun b'a fɛ i ka sɔn furu ma pour que k'i fa sutura ka ne yɛrɛ sutura ni bala ko k'a b'i fa datugu a bɛ ne yɛrɛ datugu dɛ e dun ka hɛrɛ t'o la Eba, n'a ye mun fɔ ne b'aw kɔ. E b'a dɔn aw de ye ne ka diɲɛ labɔ sababu ye. K'a ye degun na ko ne b'aw to yen nɔ. Ko ne bɛ se ka fɛn k'a la ne ma se ka mun kɛ. O tɛ ne ma hɛrɛ ye dɛ. Ne ba n'a y'a bila yɔrɔ min na ne b'aw kɔ. n den o diyara n ye i ma denmisɛnnin kuma fɔ e ye nin den nin diyara n ye sa Ne ba nana kasi sa. E ka kasi ɲɛsiranya de kama ne bɛna don nin bɛɛ la k'a sɔrɔ a man di n ye. a diyara n ye i y'i fa sutura i ye ne yɛrɛ sutura Ne tɛ fɛ ka jigin aw ɲɛ la. Allô? Ouais. Non, ne tɛna bɔ sisan mais a tɛ mɛn n bɛ bɔ quoi. A to yen kɛ n bɛ tila k'i sɔrɔ yen n bɛ tila k'i sɔrɔ yɔrɔ in na i y'a mɛn n b'i sɔrɔ yen awɔ problème t'a la ok k'a mɛn Lavier kasi dabila sa Lavier bɛ mun kasi la Lavier kasi dabila sa E tɛna faamu koyi. Lavier kasi dabila sa i fana sa mun ye papa sɔrɔ mun y'i fa sɔrɔ Foyi mun tɛ y'i ba papa sɔrɔ la sa foyi tɛ mama la Prince ne ka mɛn yɛrɛ de ma. ne yɛrɛ mun ye ne sɔrɔ foyi tɛ ne la o Prince e bɛna fɔ ko ne ye janfa koyi e bɛna fɔ ko ne ye janfa. Lavier o dabila sa ka n'i miiri n'o ye sa ka n'i da ka sogo n'o ye yɛrɛ e tɛ se ka ne janfa diɲɛ kɔnɔna na ne tɛ miiri yɛrɛ k'e bɛ ne janfa kana kasi sa E tɛna faamu i b'a dɔn ne ba ye kuma min fɔ ne ye bi yan. e ba ye mun fɔ Kolonmina ne tɛ cɛ ma.
k'e di cɛ ma Lavi e ba dɔw f'i ɲɛna ani e fa Presque ne dun siranna ni yɔrɔ in ɲɛ koyi depuis kunu ne ye f'i ɲɛna Lavi ne b'a dɔn ni ne ko e kana mun kɛ ne b'a dɔn e tɛ sɔn k'o kɛ hali ni ne ko k'i kana saya i bɛna saya ne b'o dɔn ne b'a dɔn e Lavi e tɛ sɔn ka ne janfa diɲɛ kɔnɔna na ni e fa ye mun fɔ ne ye ba ye mun fɔ ni ne ye mun fɔ ne b'a dɔn e Lavi e bɛ tugu ne kɔ mais Lavi ne b'i fɛ kojugu wa ne tɛ fɛ k'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ mɔgɔ dɔw de ye wolo ne tɛ se ka olu ka wolo kɛ fu ye ne bangebaaw ko mun Lavi hali n'o y'a sɔrɔ e fɛ bɛ ne dusukun na ne bɛ sɔn i bangebaaw ta ma Presque kana to an ka ko ka taa ni cogo la sa sabali sa e b'a dɔn k'i ka di ne Lavi sabali sa bi e bangebaaw ko k'u bɛ di cɛ ma ne banna olu ta ma ni an nana furu kɛ ni an yɛrɛ ko k'an b'an denw di cɛ ma n'an denw banna an ta ma i b'a dɔn a tɛ kɛ ɲuman ye n bɛ deli Ala kama tant que i bɛ furu in na ne yɛrɛ b'i soutenir fo a dan wa ne b'i fɛ fo ka taa n sa i bɛ taa sɔrɔ Ala de m'an ka kow latigɛ ɲɔgɔn fɛ Lavi kana kasi nin na ni Ala tun y'a latigɛ e ni ne ka furu bɛ kɛ e fa tun tɛ se ka nin kuma fɔ wa i ba tun tɛ se k'a fɔ n bɛ deli Ala kama i dalen Wuli e wo ne wele o b'i fari fagalen jɔlen o kuma min bɛ yen n bɛna faga ni gatigɛ dɛ ne nalen so dɛ ne ba de ye ne wele ka na furuko kuma dɔ fɔ n ye i kun ye mun fɔ ne yan o t'o tɔ ɲɛlen yɛrɛ yan i hakili sigi sa o tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ de don mɔgɔ wɛrɛ wa Bala denkɛ ni ɲɛ Bala denkɛni o tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ n'o don hali i kana sɔn e t'o jogo dɔn wa e yɛrɛ b'a dɔn masako de don parce que sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ o de la y'a fɔ ne dɔrɔn ne y'a accepté komi i bɛ masako de la i bɛ se ka sɔn suma kɔni mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen jɔlen t'o ye bɛɛ t'o jogo dɔn kare in kɔnɔ yan nɔ ne kɔni bɛ mun sɔrɔ ka f'i ye komi i bɛ masako de la Ala k'a nɔgɔya e kɔni na wa k'i bɛ ekɔli kɔni bila se tɛ ne ye bilen o ne bɛ taa nin furu in de la n'a kɛra cogo min na n'a ko kɛra i fɛ la ko Ala k'i dɛmɛ ne kɔni bɛ mun fɔ o ye dagawuli yɔrɔ kun bɛ yan an ka taa o fɛ an ka taa an sigi parce que ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tan ne kunkolo susulen ba de don yɔrɔ bɛ ko in na cogo min na problème t'a la n'i bɛ tan Ok, n y'a faamu. Sumana tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Kuma tɛ a fa ma. Ne bɛ Sumana dɔn i n'a fɔ n tigɛ ci. Ne kɔni bɛ fɛ k'i dɛmɛ. N b'i dɛmɛ k'i bɔ nin degun kɔnɔna la.
E bɛna kɛ cogo di sisan? Ne b'i tɛmɛ o t'i ɲɛ sira la i y'a faamu i bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɔnɔ nin tɔɔrɔ in ne b'a ta ka bɔ i kan bon a solution fana bɛ ne bolo voilà merci an b'a kɛ ten. problème foyi t'a la tile fila na ne bɛ Sumano n b'a faga ne Sumano ko ban pewu fɛn bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a ko tɔ teliyalen de ye n bɛ kuma Sumano fɛ a bɛ ɲɛ waga ne ɲɛ la k'a bɛ kuma est ce que Sumano bɛ ne dɔn yɛrɛ n ye tile fila de d'a ma tile fila tɛmɛna nin kɔni nin y'a ka filimu ban n'i ma Sumano faga o kɔrɔ b'a jira ko ne non kuma ka ɲi. Jalo Labi yɛrɛ weleli kɛ k'a bɛ sira la ka na. Labi nalen o tɛ ne fɛla ko ye dɛ sabula ka d'a kan Labi cɛlaka ninnu mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ n'a fɔ ko Labi kɛra ka na anw fɛ yan nɔ n'i y'a dan ne ma a ka t'u fɛ yen. A dun bɛ sira la dɛ. sabula ni Labi nana a tɛna dɔ wɛrɛ fɔ o bɛ ka tɔɔrɔlen ni kɔlankolon min k'a la a bɛ n'o dɔrɔn de fɔ n'o kɛra n'an dusukun ma se k'o minɛ an b'a kɛ cogo di sisan o bɛ na n'an dusukun funjinin de an b'a laminɛ sa i ko bɛɛ ko a bɛ sira la ka na an dun tɛ se ka lasegin bilen sinon ne kɔni fɛla ko tɛ dɛ ne kɔni dalen a kun bɛ to yen. An b'a ni tile. Somɔgɔw baasi foyi kɔri baasi t'i la i cɛlakaw dun baasi t'u la baasi foyi t'i yɛrɛ dun. Ala ta ma. Min ta filɛ nin depuis ne nana ne taara furu in na n ma se ka na s'aw ma yan fɔlɔ ko n bɛna hali foli kɛ k'a sababu kɛ waati n'a kɛcogo mais n'i y'a ye bi n sera yan nɔ ne somɔgɔw ne degunnen don dɛ. Ne tɔɔrɔ tɛ fila ye kelen dalen bɛ ne ka furu in na ne mana hɛrɛ kɛ a bɛ kɛ bɔnɛ ye ne bolo u bɛ ne bugɔ u bɛ ne nɛni ka ne kɛ i n'a fɔ du fali mana diɲɛ ko o kɛ a bɛ kɛ kojugu de ye n bolo ne ba tɔɔrɔ bɛ ne ka so in kɔnɔ koyi n'aw sera ka kuma ninnu fɛ n'u bɛ se ka dɔɔnin bɔ ko in na sinon nin ka ca ne kelen ma dɛ. n den n bɛ mun f'i ye furu in donna cogo min na e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama nka ne tɛ foyi f'i ye halisa i muɲu ka sabali musoya tɔgɔ ko muɲu ni sabali i ka ne lajɛ i y'a faamuya halisa dɔ fara muɲu ni sabali kan i y'a faamuya i fa lajɛ i ka ne lajɛ i y'a mɛn n'i n ka kuma lamɛn a bɛ diya n ye dɛ. ne den Naamu ba. ne taara min na mun f'i ye bilen i b'a yɛrɛ tilara kuma bɛɛ la k'a ban sabula ko in yɛrɛ kuma ni ne ye nka a n'a kɛcogo la o de ye ne don a da fɛ halisa a ma ɲini fɛ i y'i ba ka kuma lamɛn muɲu ni sabali musoya ta la o ye n bɛ dugawu k'i ye ala ka sabali ni muɲu nɔgɔya i ye n bɛ se ka mun f'i ye o ye. Ɲɔgɔn kuma mɛn n b'a k'aw ta in ala so. lafiya bɛna ne sɔrɔ a bɛ k'a kɛ yɔrɔ min ka di e bɛ taa e tɛ fɛn fɔ ne ye. e tun taara min. Wa ne bɔtɔ ne y'i sara la o y'a sɔrɔ ne tun bɛ gulɔ min na. donc i b'a fɛ k'a fɔ ko ne tun tɛ n hakili kan quoi han. Ne m'o fɔ ne dun ye sara la dɛ.
e bɛ ne sɔn fɛ wa e bɛ ne biɲɛ de fɛ han si Bravo! Pray. Ne bi dada ila sangana. Wale defa ba wa mine. Abulao. Ya genga dese tiga masira daga. Iga pe anketi be sena. Nala sonama. Ni ko inte to tene. Nala sonama. Como eu dei minha bala. Não era bolo, tu não tem nem a ver. Ela tá uma su. Atige fota atige. Terezi. Ere ya fane mare ebe na. Na mama, na sangi blega na ma obia. Non, j'ai manié. J'ai manié. Je le lève là. Angata. Action. Na ran da